farafina jamanaw kan ka sɔn ka jinungu koliji la wa min ye farafina jamana ɲɛmaw ye u ka hɛrɛ n'u ka lafiya a bɛ sɔrɔ o de la nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ cɛncɛnfuga jamanaw fara jamana wɛrɛw kan banbanci wɛrɛ n'u ka wale kɛbaw kɔni bɛ dagalen don yen kosɛbɛ a wulikajɔ n'a ko minnu kɛlen don bɛ senna nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ n'i ye sɛnugu jɔlen ye kala o b'a kɔnɔ an bɛ taa yɔrɔ jumɛn bi Benengaw fɛ yen Benin wolomasiri tabaw ka jɔyɔrɔ 2 o dasira banbanci n'u ka wale kɛbaw fɛ mɛ kalo tile 26 kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulu kalukaw fɛ yen o yɛrɛ ka surun olu ni Burkina Faso la kosɛbɛ maa ma falen ni maa minnu ye jateminɛli kɛ nin ko in na u ko waleya in kɛra yɔrɔ min na sa kilomɛtiri 700 o de b'a ni Cotonou dugu kɔnɔna o ni ɲɔgɔn cɛ min ye Benin wolomasiri maa 4 o ni tora waleya in senfɛ n'i ye bingali in 2 bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ a bɛ ka kɛ waati min na u ka jamanakuntigi kura ale ka wolokansigi n'o yɔrɔ Miale Wagdani ye ale ka sigili ko fana tun bɛ sen na kɛlɛbolotigi minnu bɛ olu ka fana ka sugandulu tun bɛ sen na nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra o waati kelen na jateminɛlikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye ko a mana gansan na sabula olu ka kɔlɔsiliw la ni ko in bɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'a ɲini k'a dɔn a ko bɔra yɔrɔ min jateminɛlikɛla min bɛ n'o ye Dr Dalius Nunjugu ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in ko gansan tɛ ko fɛn caman bɛ bi min bɛ se k'a lakali ka ɲɛfɔ maaw ka se ka min faamu sabula olu bolo Faransi ale jɔyɔrɔ min bɛ ka dɔgɔya farafina an fanfɛ bolow fɛ Faransi ale min b'a fɛ halisa k'i dagalen to n'a ka wolomasiri tabaw ye an ka jamana dɔw kɔnɔna na o Faransi kelen ale ni Benin tun y'u bolo di ɲɔgɔn ma ni Côte d'Ivoire ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa cogo min na u bɛ se ka banbanci wɛrɛ n'u ka wale kɛbaw binni kɛlɛli kɛ nka waati kelen fanga yɛlɛma bolo min dalen filɛ Benengaw fɛ yen Benin jamanakuntigi kura ale b'a fɛ ani AES ka baara kɛ o siramasuru ye mun ye ale ka wolokansigi don min ye Niger premier ministre o tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Lamine Zain ye Mali ministre bɛ jamana cɛ siraɲɛmɔgɔ kunna Abdoulaye Diop o fana tun bɛ kɛnɛ kan Burkina kaw fana ka karamɔgɔ Traoré o fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o y'u ka jamana cɛ siraɲɛmɔgɔ ministre ye AES jamanaw nungun bɛ olu de bolo nin waati na sabula Burkina ale de bɛ ɲɛmaaya la yaasa ka se ka Benin ni o jamanaw bɛn Benin jamana ɲɛmaa kuraw olu ye wele bila AES maaw ma k'u ka na u ka jamanakuntigi kura ale ka baara tali la maa caman y'a yira sa k'a fɔ o waleya min kɛlen filɛ nin ye o ma bɛn Faransi ma bi o ma bɛn a ma sini sabula ale bolo nɛgɛ tigɛyɔrɔ kan ka kɛ fanda ye olu y'u ka kɛlɛkɛcɛw bɔ ka na u sigi ye yaasa basigi ni lafiya ka na nka n'u ni AES jamanaw bɛna bɛn o bɛna taa bɛn kun jumɛn na o bɛn bɛna sigi cogo di Faransikaw olu b'a fɛ ko o dɔn k'a sɔrɔ min ye Faransi yɛrɛ ye jabala min b'a bolo bi Benengaw fɛ yen a ka pankuru a n'a ka maramafɛnw olu caman sogolen don ɲɔgɔn kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tɔ o bilalen don Côte d'Ivoirekaw fɛ yen ko yalama nin bingali minnu kɛlen filɛ nin ye Faransikaw bɛ se k'a fɔ k'u t'a kalama wa Faransi dun ye fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa Benin kana bi a kana lingilanga a ka se ka to a cogo la min ye baara min n'u y'o labɛn a kɛkun tun y'o ye nka sigana ni jasira min nalen filɛ nin ye maa mafalenw y'a yira sa ko bɛna na maa la taa hakilila jigi dɔ la hakilila jigi min bɛ k'a fɔ kuma o kuma min ye diɲɛ magobatigiw ye diɲɛ senkolaw ye ni n'u bolo bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ n'a fɔ fiɲɛ dɔnna ni maa bɛ dɔn na f'i ka to k'i to a la a k'a dɔn k'a fɔ ko maa b'a kɛrɛfɛ ko wa ko min ye o waleya in ye o de dangalen filɛ nin ye ka ɲɛsin Benin ma n'a ma ɲɛ k'a bɛ taa AES maaw wele n'a ma ɲɛ k'a ni AES b'a bolo di ɲɔgɔn ma n'a ma ɲɛ k'a bɛna fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan aw ka jamana taabolo la anw fana Faransi an bi yan o la sa ko farafina jamanaw olu de kan ka dɔn k'a faamuya cɛncɛnfuga jamanaw Nigéria yɛrɛ min wulila k'i jɔ kosɛbɛ yaasa AES jamanaw ka se ka ye nin ko in kɛnɛ kan Nigéria min bɛ nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na banbanci n'u ka wale bɛ se ka kɛlɛ cogo min na jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ ani jamanaw fɛ k'o fana kan k'i kumakan bɔ dibi la k'a dangɛnɛmaya k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ nin waleya in na nin waati in na min ye AES ni CEDEAO olu bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ o ye tiɲɛ ye nka yan'o cɛ jamanadenw ka munumunu salo olu ka lakana bɛ kɛ cogo di jamanaw dantɛ bɛ lakana cogo di minnu bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ kuma ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ maa minnu fɛ olu bolo kan ka sigi sen kan maa mafalenw kɔni y'a yira k'a fɔ a mɛnna cogo o cogo farafinakaw k'a bila u kunna u ka lakana u ka baara kɛcogo u ka fangaw sinsinni a bɛ bɔ u yɛrɛ la n'u yɛrɛ sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma a ma fɔ ko min ye dɛmɛbaa tɛna u la dɛ nka dɛmɛbaa ale y'a ta kɛ cogo o cogo fala ye n'i ye dunankɛ tenbaraba ye don dɔ la i b'a tɔmɔraba taatɔ ye